Shurifla Flebaw ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli an'an ka waliɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen aw ma fili aw ka émission don émission min bɛ sigi aw ye waati bɛɛ lajɛlen Tunga ma nɔgɔn Tunga ma nɔgɔn ye émission don sigun foyi t'a la ka se ka aw ladɔnniya a ka ko kɔrɔw la a ka ko minnu dogo la aw la san caman ka se ka olu bɛɛ lajɛlen woloma k'u da aw ɲɛkɔrɔ fufalaki ka sɔrɔ a ma fɛn bɔ Tunga dabɔla ne kama an b'an ka sababu ɲuman fo an'an ka cɛkɔrɔba min ni a y'a cɛsiri ni Allahu Taala y'a dɛmɛ an b'a fo ka waliɲuman dɔn n'o de ye a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara cɛkɔrɔba min n'a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛn ka mɔgɔw wele ka taa Alahu Taala ka diinɛ ma ni ka tila ka lafiya ta ka maaw sɛgɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ani lahara cɛkɔrɔba in an bɛ dugawu k'a ye fo ka taa se an ka diɲɛ laban ma Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Madenw an n'an ka sponsor officiel bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye Jalo ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn fulakɛ ka yɔrɔ an ni ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen n'o y'an ka sponsor officiel ye a yɛrɛ bɔra k'a ka publicité Jalo ye n'i ko Jalo a bɛ hakili jigin tasa ɲumanw na n y'a fɔ aw ye cogo min na Jalo nana pour que kɔnɔgan min bɛ denbaw la u denw ka kɔɲɔminɛnko la Jalo nana o bɛɛ lajɛlen ba Jalo a filɛ nin ye misiriba kɔrɔyanfan na ni nana ko Jalo ka yɔrɔ bɛ fa jumɛn fɛ n'o de fulakɛ ka yɔrɔ bɛ fa jumɛn fɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maaw b'i tɛgɛ minɛ ka na i bila Jalo ka yɔrɔ la n'i sela minɛn dagabanaw minɛn minnu bɛ yen n'u kolo ka gɛrɛ wa u cɛ ka ɲi fana ni minɛn ninnu bɔra fo Dubayi an bɛ fulakɛ fo ka waliɲuman dɔn yarabi Ala ka sugu ja garisɛgɛ ɲuman bɛ Alahu Taala bolo Ala k'o d'an n'a ma Madenw an bɛ mawuludu kalo min na hali bi an ye tali kɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam o ka ɲɛnamaya fɛn dɔw kan pour que ka se ka aw ladɔnniya aw sigiyɔrɔ la an y'o de fɔ aw ye Tunga dabɔla o de kama a ti fɛn min dɔn k'o dɔnniya ta ka aw sigilen sɛgɛrɛ a ka kan maa k'a ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn Tunga a bɛ wele ko kalanbulon kɛnɛ fana tuguni tuma dɔ la Madenw ɲininkali damadɔni bɛ an bolo kira kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka ɲɛnamaya la ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an bɛ Jalo ka butigi da la a b'i nisɔndiya ni tebarada ye walima minɛn ye minɛn min i bɛ taa min di muso ma ka taa nisɔndiya walima n'i kɛla muso a bɛ minɛn d'i ma e na dumuni kɛ minɛn ɲuman min kɔnɔ k'o di kɔkɛ ma Jalo an b'a fɔ n'o de ye fulakɛ cɛman n'a musoman an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn Madenw ɲininkali fɔlɔfɔlɔ o ti dɔwɛrɛ ye Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye a fa o fana fa tɔgɔ ye di Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye ale fa o fana fa tɔgɔ ye di k'a k'o tɔgɔ f'a ye o ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan kira kisi ni nɛɛma b'a ye a woloba o fana fa tɔgɔ ye di kira ba fa fana tɔgɔ ye di o ɲininkali filanan ye ɲininkali sabanan Alakira kisi ni nɛɛma bɛ a ye ko ka a furumuso fila fɔ an ɲɛna k'u tɔgɔ fɔ an ɲɛna furumuso fila tɔgɔ ni ka o fɔ an ɲɛna n'o de y'an baw ye an ba tɔgɔ fila k'o fɔ an ɲɛna o ɲininkali sabanan ye ɲininkali naaninan n'a laban maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n'o de ye misiri min n'an filɛ a kɔnɔ bi n'an bɛ misiri bɛɛ lajɛlen dɔn bi misiri bɛɛ cɛ ka ɲi n'o de ye ventilateurs ni tapiw ye nka diɲɛ baara o baara an y'o fɔ an ɲɛna daminɛbaa de b'a la maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de y'o baara daminɛ diɲɛ kɔnɔ ni ɲininkali naani de bɛ an bolo an ka sponsor officiel ka dɛmɛ na n'o de ye Jalo ye ni bɛɛ b'a dɔn fulakɛ musow jigi minɛnw dagabanaw minɛn minnu bɛ yen n'u b'u yɛrɛ yira maaw la ka sɔrɔ i yɛrɛ m'u ye n'o de ye Jalo ka yɔrɔ ye Badenw n'a tɛmɛna min na maaw n'o lakale an ka tɛmɛ ni baara ye ko basi foyi t'e la kɔni alhamdulillah an bɛ Ala tanu ni maa min ye minɛn dagabana d'i ma minɛn min sɔngɔ ka ca fufalaki i ka t'o di kɔmuso ma a ka sɛ mɔnen k'a kɔnɔ k'o d'i ma o nisɔndiya b'i bila min vraiment o bɛ n content kosɛbɛ Ala ka o ko ɲɛ nɔgɔya e bi maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n'o de ye ka ventilateurs ni tapiw ni fɛn k'a kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'a daminɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'ale dɔn kosɛbɛ o tuma i ti fɛ muso ka minɛn dagabana sɔrɔ a ka di n ye o ka di n ye yɛrɛ de i ni baraji merci a b'an ce n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ tari i ti cɛ ka n'a ye awɔ n ye cɛ ka n'a ye cɛ ka n'a ye o tuma ne ye terminal complet sɔrɔ i b'o di jɔn ma n bɛna taa di ba ma quoi n bɛ taa di ba ma ala o ti baasi ye i ti ɲama maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ e b'a maa dɔn i ti ɲama i k'o fɔ n ye Abubakar Sidik Abubakar Sidik Abubakar Sidik ale fɔlɔ de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔkɛ nin kɔni ye terminal talen k'e da Ala ka sɛ wɛrɛ jira a da merci an b'a sawa n y'a dɔn basi foyi t'i la basi tɛ na yɛrɛ kɔ maa fɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛn bɛ k'an kamana gan i ti ɲama i k'o fɔ n ye Seydina Usmana Usmana Seydina Usmana Zunureni ale baara caman kɛ nka a ma nin kelenni kɛ Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na
ini baraji ha merci merci Amanci. nya do basi foyi tela Basi fitina la. e bi ma folo men ni misiri masirili dabne nya ngone bo tigi do An fa Adama. Adama. an fa adama o de misiri masirili dabne nya ngono duka shawre jana ini baraji ha an ce ne fa ne mba nche asomoro beli asomoro be kana barada beli balmo beli aba an ce ami ala ka do jabi ne ka toroba i deŋe be fɛ ka ɲininkali dɔ tɛngu la aw ye maakɔrɔw ya bi fɛn caman nɔ nka nin bɛ boli diinɛ kan kira fa ala kira sallallahu alaihi wasallam a wolofa o fana fa tɔgɔ ye di an bɛ fɛ k'o de dɔn kira fa i n'a fɔ kira mɔkɛ tɔgɔ ye di albul mutalmu abul mutalmu abdulay mutalmu abdulayi mutalibu o ye kira mɔkɛ tɔgɔ ye di a tɔgɔ ye di a mɔkɛ kira mɔkɛ nga dɔnniya ma se o ma nin tun ye ɲininka misiri a tun ye ɲininka awɔ misiri maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn ni misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔfɔlɔ min ye misiri masirili daminɛ a jɔn ka la o dɔnniya n ka dɔnniya ma se ale fɛnɛ ma parce que a ye ɲininka a la sisan n k'a ma ko ne ka dɔnniya ma se o ma an ka cɛkɔrɔba kira mɔkɛ kisi ni nɛɛma b'a ye a surunyala la dɔɔni a y'a tɔgɔ fɔ nka mɔgɔ b'a a tɔgɔ jɛlen na i bɛ taa jalo fɛ jalo i bɛ ɲaama i bɛ donbolo da an ka cɛkɔrɔba ma k'a lanisɔndiya ala ka si d'i ma ala ka kɛnɛya d'i ma i ni baraji ha i ni baraji n y'a dɔn basi foyi t'e la basi foyi tɛ n na maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ fɛ i k'o to a fɔ n ye Usman Bunar Fana Usman Bunafan karamɔgɔkɛ question kɔni i ma jaabi ma sɔrɔ ala ka merci ni baraji taa ɲɛɲini ha An ce somɔgɔw. n y'a dɔn basi foyi t'e la Na basi foyi tɛ ne walayi. an bɛ mawuludu kalo min na nin ye kira ka ɲɛnɛmaya an b'o hukumu kɔnɔna na ka se k'o kofɔ mɔgɔw ye e bɛ kira ba fa tɔgɔ dɔn n'o y'a bayanfan a mɔkɛ bayanfana a ba fa i b'o tɔgɔ dɔn i t'i ɲɛma i k'o tɔgɔ fɔ yan Tiɲɛ yɛrɛ dɔw tɔgɔ dɔn ta. Dɔw tɔgɔ dɔn. i t'a fa fana tɔgɔ dɔn n'o y'a mɔkɛ i t'o fana tɔgɔ dɔn Tiɲɛ yɛrɛ dɔw tɔgɔ dɔn. i bɛ t'o ɲɛɲini y'a mɛn ni baraji ala ka Usa salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ne do basi foyi t'e la. Basi foyi t'an barika da Ala ye. I yɛrɛ ɲɛ bɛ teminaw na barada dagabanaw barada minnu n'u wari ka ca k'o d'i ma fufala k'i ka se k'i ka ciden n'o de y'i ka kira ye kisi ni nɛɛma b'a ye ka ɲɛnamaya fɔ mɔgɔw ye e ko fɛn duman bɛ tɛmɛ o kan. A fɛn duman tɛ tɛmɛ o kan. A fɛn duman tɛ tɛmɛ o kan. Ne b'i fɛ i ka maa fɔlɔ-fɔlɔ min ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n b'i fɛ i k'a tigi tɔgɔ de fɔ n ɲɛna. Mɔgɔ fɔlɔ fɛ ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ o ye Seyidina Usumani ye. Seyidina Usumani. Usumani ye baara caman kɛ ka d'a kan funiseri kun don nka nin tigi bɛ yen. Merci. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Ayi tɔɔrɔsi foyi tɛ n na. N b'i fɛ i ka kira mɔkɛ n'o de y'a bayanfa a ba fa i k'o tɔgɔ fɔ n ɲɛna a mɔkɛ ye bayanfa n b'i fɛ i k'o tɔgɔ fɔ yan n'o de y'a ba fa ye. A tiɲɛna n t'o dɔn. Fa dɔn. I b'a fa de fa dɔn a ye bɛ min dɔn an t'o tɛnku i kunna i ti min dɔn an b'o de tɛnku i kunna Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na ha. Karamɔgɔ basi t'e la kɔni. Basi tɛ n na. Nin b'e bolo e ye baarakɛla jumɛn ye. Bon ne ye biriki gosi de la. I bɛ biriki gosi de la n'an b'a fɔ a ma ko canfinkɛla n y'a dɔn basi foyi t'e la. An bɛ mawuludu hukumu kɔnɔna na n'o de an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeni nisɔndiya hali bi an b'o kalo la n bɛ fɛ k'i ɲininka kira ka ɲɛnɛmaya dɔ la o tɛ baasi ye n bɛ fɛ i ka kira ba o fa i k'o tɔgɔ fɔ ye n'o y'a mɔkɛ bayanfa n bɛ fɛ i k'o tɔgɔ de fɔ kira ba fa. Kira ba fa o ye an kuntigi ta kuntigi de ye dɛ n'o b'a fɔ ko Ibrahim. Kira ba fa tɔgɔ Ibrahim. Oui. Nabiyula Ibrahima. O de kira ba fa tɔgɔ ye. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na ha o kɔni tɛ ni baraji. An cɛ. An cɛ. N y'a dɔn basi foyi t'i la. Ayi basi foyi tɛ n na. Maa fɔlɔ-fɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ ka ventilateur ni tapi k'a la maa fɔlɔ jumɛn n'o daminɛ diɲɛ kɔnɔ. Ko kira ba ye ko misiri. A ye kira ba fa tɔgɔ ye di a ba fa tɔgɔ ye di. O ye Abdul Mutalib. Kira ba fa tɔgɔ ye di. Abdul Mutalib. Abdul Mutalib o y'a fa ye Ala ka cɛ wɛrɛ jira
usa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Nya do basi foyi tela. Alhamdulillah bil khair. Ambe mawludu kalomina anga kira kisuni nema ba ale ka ɲɛnamaya kofoli an b'o baara la yasa u ka an ka se k'an ka ciden dɔn ka d'a kan n'i ma maa dɔn i t'a valeur dɔn fiyewu ne b'i fɛ i ka kira ba fa tɔgɔ de fɔ ne ye n'o de ye a mɔkɛ bayanfa i k'a tɔgɔ fɔ n ye kira ba fa. Assalamu alaikum. Kira ba fa bon hakili tɛ n kosɛbɛ kosɛbɛ ni yɔrɔnin na n tɛna se ka o jaabi yɔrɔnin kelen. I tɛna se k'o jaabi nin yɔrɔ in na o fana ye dɔɔni dɔ ye an b'a ɲini Ala fɛ n'i bɔra yen i ka taa ɲɛɲini inshallah i b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ Ala ka hɛrɛw kɛ an ye i ni baraji ha merci. Karamɔgɔ basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ na. An bɛ cidenba in ka bangeni nisɔndiya kɛnɛ kan n'o de a ka mawuludu kalo an b'a la ka se k'i ka ciden dɔn k'a valeur dɔn n'e ma maa dɔn i b'a tigi valeur dɔn cogo di yɔrɔ o ka gɛlɛn dɛ n'i ti maa o maa dɔn o tigi valeur t'o dɔn dɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka kira ba fa a mɔkɛ bayanfa i k'o tɔgɔ fɔ n ye n bɛ donbolo d'i ma min b'i nisɔndiya. An karamɔgɔ i ka ɲininkali ma baasi tɛ quoi ne kɔni bolo kira ba fa ne ma deli k'o mɛn dɔnnibaa da kɔnɔ fɔlɔ mais ne kɔni ka jateminɛ y'a jira n k'o fara parce que i bɛ kalanbaa mɔgɔ caman ɲininka bi jamana in kɔnɔ min bɛ ka taama min bɛ se ka kira ba fa dɔn o man ca dɛ ni ko n b'o dɔn ni ko Hayidara fa n m'a ye ɲɛna mais n y'a tɔgɔ mɛn n y'a bɔ n'o fana ye quoi. O ti baasi ye Hayidara ba dɔn bɛ a fa dɔn bɛ n'i ye cɛsiri kɛ i ba bi dɔn i fa bi dɔn an b'a ɲini Ala fɛ i ka taa kira ba yɛrɛ i ka t'o ɲini k'o dɔn o bɛ yen dɔnnibaw b'a fɔ kuma bɛɛ a bɛna se ka kɛ e ka mɛnta de ma bɔ a kan Ala ka sɛ wɛrɛ jira n'a han i ni baraji merci. An ce. Bisimila. Ne dɔn basi foyi t'e la. Alhamdulillah an b'a tanu. An bɛ mawuludu kalo la an ka cidenba nali nisɔndiya kɛnɛ an b'o kan maa o maa bɛ yen n'i m'o ɲini k'o dɔn i t'o tigi bonya dɔn i t'a tigi valeur dɔn ka se k'i ka ciden ɲini k'a dɔn jɔyɔrɔba min tun b'a la diɲɛ kɔnɔ pour que u ka dɔ fara i ka kanu kan an b'o kalo la n bɛ fɛ i ka kira ba a fa tɔgɔ fɔ n ɲɛna n'o de y'a mɔkɛ bayanfa i k'a tɔgɔ fɔ n ɲɛna. Kira ba n'o ye Aminatu o fa tɔgɔ Wahabu. O fa tɔgɔ Wahabin ni cɔri i ye jaabi sɔrɔ karamɔgɔkɛ ye jaabi sɔrɔ a ni baraji an bɛna taa sɔɔni i bɛ t'i ka donbolo minɛ fulakɛ yɔrɔ i b'i kɔnɔ yan y'a mɛn Ala k'a ni sara i ni baraji e ni mawuludu kɛli ka kan merci. Araba basi t'i la. Maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ. Min y'a misiri daminɛ diɲɛ kɔnɔ. A masirili ka fɛn ɲumanw k'a kɔnɔ. Ka fɛn ɲuman b'a kɔnɔ. Non tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔnin filila ma. I ma se k'o dɔn Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji merci. Ɲɛ dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ na mais Ala ta. An bɛ mawuludu kalo min na n'o de an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ye o bangeni nisɔndiya ka se k'i ka kira ɲini k'a dɔn i ka sɔrɔ k'a valeur dɔn maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ ka ventilateurs ni tapis ni fɛn k'a kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara kɛ. A kɔni kɛra Iran de ye. Ayi ne m'a kɛ yɔrɔ f'i ye n ko a tigi tɔgɔ ye di. Bon tiɲɛni t'a tigi. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ni baraji. Cɛ. A b'an cɛ. Ɲa dɔn basi foyi t'i la. Basi foyi t'i la. N bɛ fɛ i ka maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ fɛ i k'o tigi tɔgɔ fɔ n ye. Bon maa fɔlɔfɔlɔ min ye misiri daminɛ diɲɛ kɔnɔ. A masirili. A masirili. Arabu. Ko arabu de ye misiri masirili da Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i bɛ taa ɲɛɲini k'a dɔn han i ni baraji merci. A b'an cɛ. Ɲa dɔn basi foyi t'i la. Alhamdulillah basi foyi t'i la. Karamɔgɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ fɛ k'o de dɔn. Vraiment ne t'o dɔn. Ne t'o dɔn. I bɛ taa ɲini k'a dɔn Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji han nin kɔni ye barada taalen k'e da. A b'an cɛ salamu. Basi foyi t'i la. Basi foyi tɛ na alhamdulillah. N bɛ fɛ i ka kira furumuso i ka fila dɔrɔn fɔ n ɲɛna kira furumuso n'o y'an baw ye fila dɔrɔn i k'o fɔ n ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. Ayi kana sɔn k'i t'a dɔn kan'o fɔ dɛ kan'o fɔ k'i t'a dɔn kira furumuso fila i k'o fɔ n ɲɛna n'o de y'an baw ye fila dɔrɔn kɔnɔntɔn don fila dɔrɔn i k'o fɔ n ɲɛna n bɛ fɛ i k'a fɔ n ye. N bɛ Fatumata de don. O y'a denmuso ye Fatumata y'a denmuso ye Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na taa ɲini k'a dɔn i ni baraji. Aja salamu aleykum. Aleykum salam. Ɲa dɔn basi foyi t'i la. N bɛ Ala tanu. E yɛrɛ ye baradatigi ye ni barada ma d'e ma o ka ɲi min kɛn bɛ k'an kamana gan an bɛ ka mawuludu kɛ nka an tɛ kira yɛrɛ dɔn fo ka kira ɲini k'a dɔn
maa o maa bɛ yen n'i m'o ɲini k'o valeur dɔn est ce que i b'o kanu n bɛ fɛ i ka kira furumuso 2 fɔ n ɲɛna n'o de y'an ba 2 a tɔgɔ fɔ n ɲɛna o de bɛ diya n ye. n ba Kadiyatu ani Asa. an ba Khadija ani an ba Aisha. an ba Khadija ani an ba Aisha an b'an ka musokɔrɔba fo ka waleɲuman dɔn ale y'a sɔrɔ k'a ni baraji. fila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin y'an ka tako 2nan kɛnɛ ye an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi minnu bɔra o yala kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ an filɛ o kɛnɛ kan nin an n'an ka sponsor officiel bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de y'an dɛmɛbaaba Jalo ka yɔrɔ ni bɛɛ b'a dɔn fulakɛ ka yɔrɔ ni a tɔgɔ ye di ko musow jigi aw yɛrɛw ɲɛ bɛ minɛn na minɛn dagabanaw minɛn minnu bɛ yen n'u bɔra fo Dubayi ka na minɛn minnu bɛ yen u sɔngɔ ka nɔgɔ wa u kolo ka girin denbaw ka se ka aw nimisi wasa k'aw jigi tugu a ye na muso jigi la muso jigi a bɛɛ lajɛlen bɔra k'a publier musow jigi yɔrɔ dogolen tɛ a filɛ misiriba kɔrɔyanfan na ni nana yan n'i ko muso jigi ka yɔrɔ bɛ fa jumɛn fɛ n'o de fulakɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maaw b'i tigɛ minɛ ka n'i bila a da la ani ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma Ala ka sugu diya n badenw ɲininkali damadɔni de tun b'an bolo an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeni nisɔndiya la an y'o fɔ aw ye ko cunga ye kalan de k'i kalan k'i to i sigiyɔrɔ la walima k'i bila fɛn na i ka taa fɛn min ɲɛɲini tɛ fɛn min dɔn cunga dabɔla nin de kama a bɛ fari bɛɛ lajɛlen da nin ye diinɛ fari y'a kan bi an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko kira fa o fana fa tɔgɔ ye di n'o de kira mɔkɛ tɔgɔ ye di an ka cɛkɔrɔba dɔ tɛmɛna a kɛrɛfɛ a y'a fɔ sa nka sira y'a sɔrɔ dɔɔni nka an bɛ segin a kan k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ kira fa tɔgɔ an b'o wele de a fa tɔgɔ ko Abdulmutalib n'o de y'a mɔkɛ ye Abdulmutalib ni bɛɛ b'a dɔn ko Mutalibu o de ye kira mɔkɛ tɔgɔ ye di o de ye kira mɔkɛ tɔgɔ ye n badenw an ka ɲininkali filanan an ko kira ba fana fa tɔgɔ ye di n'o y'a mɔkɛ bayanfa o tɔgɔ ye di an balimakɛ de y'o jaabi a filan kɛrɛfɛ a ka donbolo d'a ma ale ye o jaabi sɔrɔ n'an ma kira mɔkɛ tɔgɔ bayanfa o tɔgɔ ye ko Wahabin an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an balimakɛ y'o sɔrɔ an bɛ tɛgɛrɛba fɔ a kun ko a ni barajɛ k'ale ni mawuludu kɛli ka kan ani mawuludu kɛli ka kan ye ni baraji Ala k'i sara i ka barada jira caméra la bɛɛ lajɛlen ka o ye ni baraji ne ba ɔhɔn i ni ce o tɛmɛnen kɔ an b'an balimakɛ fɔ ka waleɲuman dɔn ale ye kira ba fa tɔgɔ fɔ n'o y'a mɔkɛ bayanfa o tɔgɔ Wahabin an b'an balimakɛ fɔ ka waleɲuman dɔn an ka ɲininkali filanan an ka ɲininkali sabanan o de ye kira muso 2 tɔgɔ fɔ an ye bamanankan na n'o de y'an baw 2 an ba fana ye o jaabi ale fana filɛ nin ye an bolo an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ni ce Ala k'a n'a sara o ye dɔwɛrɛ an ba Khadija ni bɛɛ b'a dɔn Khadijatul Kubra ani an ba Aisha ninnu de ye an ka kira sallallahu alaihi wasallam o furumuso 2 9 don mais ko ka 2 dɔrɔn fɔ an ye ni 2 tɔgɔ bɛ wasakɛ an b'an ba fɔ ka waleɲuman dɔn ko Ala k'a n'a sara an ka ɲininkali laban an ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de misiri masirili daminɛ diɲɛ kɔnɔ an t'o jaabi fɔ aw ye a yɛrɛ ka t'o ɲini n badenw nin de tun bɛ an bolo musow jigi la ani an dɛmɛbaabaw la n'an b'a wele ko sponsor officiel ye a bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka publier n'i bɛ fɛ ka nin yɔrɔ dɔn a yɛrɛ ɲɛ bɛ minɛnw na u cɛ ka ɲi u bɛ yele u kolo ka girin u bɔra fo Dubayi ka na di aw ma aw sigiyɔrɔ la mobili b'u bolo ni mɔgɔ bɛ minɛ na i ka numéro wele ban mobili in bɛ minɛ ta ka taa di i ma f'i sigiyɔrɔ la Jalo ni bɛɛ b'a fɔ ko fulakɛ ka yɔrɔ a jɔlen filɛ kɛrɛfɛ n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ala k'a n'a sara Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma Ala ka sugu diya n badenw Ala ka sɛwɛrɛ jira an na an b'a fɔ wassalam